lamɛnlibaga n'an kanubagaw cɛ ni muso denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba an ka foli bɛ ka se aw bɛɛ yɔrɔ ni wagati na an b'a fɔ a ye aw ka bisimila aw ka émission mandi kɛnɛ kan n'o ye top star ye n'o de fɔ aw ye tant que aw bɛ nin émission in lajɛ aw tɛ stressé wa ni stress tɛ ɲɔgɔn ye diɲɛ yɔrɔ si donc bi aw ka lafiya kama an ye ci bila an ka artiste dɔ ma ale ka di bɛɛ ye dɛ ale yɛrɛ bɛ siran n'u ka ko ka gɛlɛ ale ma dɛ ale bɛ n kɛrɛfɛ yan nɔ ale tɔgɔ ye Alpha Soumare mais ko caman b'a ka ko la aw ni an ta kalama comme a sigilen bɛ min micro d'a ma fɛn fɛn b'a ka ko la a bɛ n'o bɛɛ détailler an ye bi voilà patron ayi an y'a t'aw bolo Aïssa sabali jamana in wari de sabali ngaw de b'a d'aw ma ayi dɛ u b'a di aw ma e m'a jateminɛ ni muso ye mɔgɔ min kanu dɔrɔn tigi de tɛ sɛgɛn sigaw de ye jamana waritigi o kuma nin fana ye n'est-ce pas kan jumɛn de b'i da c'est toi siralama kan jumɛn de b'i da ça va alhamdulillah ko bɛ alhamdulillah mais ala bazin ɲɛna kunkolo ɲɛna sɛbɛ la sa fɛn bɛɛ de bɛ top la pour la yɛrɛ parler la dɛ maa min ye nin gala in don tila ka nin numéro passé ne ma a ko ka ségrégation numéro in passé ma parce que yɛrɛ ta in fɛnɛ kuma tɛ kɛ dɛ ko bɛ cogo di alhamdulillah i b'a kan an bɛ ala fo voilà sisan an tɛna kuma janya an b'a ɲini fɛ i k'i yɛrɛ présenter la cogo min na an bɛ faamuyaliba sɔrɔ i ka kow la ok sani an ka don kuma kɔnɔ n bɛ ala fo ka soli ci b'a kan k'an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen diɲɛ fan o fan fɛ n'i y'a ye i ka foli bi yan ne tɔgɔ Amadou Soumare bon an faw ye birikokaw ye an faw sigira biriko mais anw yɛrɛ wolola yan ka mɔ yan Amadou Soumare mais bɛɛ bɛ n dɔn ni Alpha de awɔ ne yɛrɛ tun bɛna nin question ye Amadou yɛrɛ nana yɛlɛma ka kɛ Alpha ye cogo min na i t'o ko ɲɛfɔ an ye parce que ma faamuyali sɔrɔ o la dɛ Amadou Alpha Omar bɛ sigi fanga la don min o don ne sɔrɔ la bon n ba bɛ to k'a fɔ ko ko ni Alpha tɔgɔma ye ni Alpha tɔgɔma ye c'est à travers ça que Alpha yɛrɛ tora yen Amadou min yɛrɛ kɛra ne tɔgɔ koloma ye Alpha kɛra tɔgɔ sɛbɛ ye Alpha kɛra tɔgɔ Alpha de surnom ye ya faamuyali sɔrɔ la ko sisan voilà sisan an bɛ fɛ ka dɔn n'a sɔrɔ i tɛmɛna kalansira dɔw fɛ walama n'i yɛrɛ bɛ étude de la toujours i bɛ se k'i da don la ka dɔ ɲɛfɔ an ye k'o kan bon n bɛ yɔrɔ min na sisan n tɛ étude la bilen mais n ye kalan kɛ ka tɛmɛ an bɛ se ka dɔn i ye kalan sugu minnu kɛ après le DF n ye Institut national des arts de kɛ INA voilà n kun ye promotion 2010-2014 voilà d'accord Alpha faamuyaliba sɔrɔla nin kuma ninnu sisan nɔ an bɛna micro d'i ma micro yɛrɛ b'i bolo déjà wa i cɛsirilen don i dalamani i lafiyalen don i k'i kan fili ni siranin sɔn ye siranin ko kuma kɛra Bamakɔ yan dɛ c'est pas là siranin ka jugu sɔnja ko aw ma sira ye ne b'i ka sira ɲini siranin tɔgɔ de ye jugu sɔnja mama denmuso fɔlɔ tɔgɔ de ye jugu sɔnja ni min sɔnnu ma papa ka siranin tɔgɔ de ye jugu sɔnja ni min bannu ma du kɔnɔ denmuso ɲɛlen ye jugu sɔnja mɔgɔninfin i bɛ diɲɛnatigɛ koko la n'i y'a kɛ ko ka di e la i tatɔ ka ɲɛ i sigitɔ ka ɲɛ n'i ma tɛmɛ sira fɔlɔ fɛ a t'i ɲɛnabɔ ali kamalenkɔrɔ mana muso naani furu ni siranin tɛ muso naani na i ka furu man di cɛ muso fɔlɔ ye sira ye denmuso fɔlɔ ye sira ye papa denmuso fɔlɔ ye sira ye mama denmuso fɔlɔ ye sira ye a ka di maa min ye sira ni ɲɛmaya a goyara maa min ye sira ni ɲɛmaya aw ma sira ye ne b'i ka sira ɲini sira ni tɔgɔ di jugu sɔnja Alpha i sera ka tigɛ tan an bɛ se ka continuer fo sini sɔgɔma awɔ kɛ technicien ko k'olu sɛgɛnnen tɛ caméraman ko k'olu sɛgɛnnen tɛ olu si sɛgɛnnen tɛ k'olu dalaman don ko kan ka kɛ fo sini sɔgɔma ni semaine Alpha ni semaine bɛɛ de kɛ plateau kan siɲɛ wɛrɛ n'Ala sɔnna mais Alpha lagarew dimina dɛ fimani ye ala ye muso da ka caya bɛɛ n'i ta de don bɛɛ n'i ka gu ne bɛ n pɔntiri de don ali fa bɛ lagareninw de fɛ mɛlɛkɛni ka ɲi bɛɛ b'a dɔn lagareninw ka ɲi lagare ka ɲi lagare parili cogo ka ɲi ko lagareni ka ɲi lagare bɛ se malɛ ni cɛ nɛgɛ ni parili cogo lagare yɛrɛ de civiliselen don i bɛ fɛn mɛn diɲɛ kɔnɔ ko lagare dɔ tatɔ filɛ k'a jolimaka go o tɛ diɲɛ kɔnɔ ko lagare dɔ tatɔ filɛ k'a civiliselen tɛ ala m'o kɛ fɔlɔ ko lagare dɔ tatɔ filɛ k'a cɛ ka jugu walima k'a tɛ se ka ko ninnu kɛcogo la an fɛ a tɛ diɲɛ kɔnɔ hali ne min bɛ micro la an ye lagare ye sinaba maa t'i kɛ lagare k'i
bi ka dinangolo ye ayi o te matika lagare ke bi ka fuariye mati jiye kono ke bi ka lagare ke ti se ka ko ɲanabɔ lagaru de tɔgɔ ko bɛrɛba tiɲɛ awɔ n'a donna ko min na a bɛ kɛ koba ye wa n'a bɔra ko min na a bɛ kɛ koba langolo wa n'i taara duba kɔnɔ n'i b'a fɛ sigi ka di la i teri kan lagarew ba in a bɛ bɛn tiɲɛ don o tiɲɛ wa kuma filɛ a banna mais Alpha an ma fɛn faamuya i ka kow la dɛ n'i ye sira da i b'a fɔ k'o de ka di n'i ye lagare fɛnɛ minɛ i b'a fɔ k'o de ka di bon ja Alpha bɛ nin bɛɛ la sira Alpha yɛrɛ ye lagare di parce que siraya ye ne yɛrɛ n sigi ka jateminɛ kɛ i mana diɲɛ ko kɛ fo sira sen ka don a la et puis n ye sira sɔrɔ ɲinan de Ala k'a balo amina rabi la ni tora k'a lajɛ siraw ka di n ye kojugu siraw ka di ne ni kun ye bon ne dun ye lagare ye ay lagare ni siraw bɛ taa ni ɲɔgɔn ye i y'a faamu hali ni cɛkɔrɔba ni musokɔrɔba kɔrɔ la n'a gɛlɛyara an bolo an bɛ boli ka taa fɔ sira de a banna dɛ sira bɛ jɔ bako mako la dɛ tiɲɛ voilà bon ni ye lagarew ta da n bɛ kuma ni n yɛrɛ ye parce que ne ye lagare ye la ni ye siraw fana ta da siraw y'an ɲɛmaw ye d'accord Alpha voilà kuma faamuyara wasɔn diyara trop merci vraiment voix ka di o ye ja dan ye a dabila sa sisan nɔ an bɛ continuer n'an ka question ye oui sisan nɔ Alpha yɛrɛ i yɛrɛ sɔrɔ dɔnkilida kɔnɔna la cogo di Alpha ka dɔnkili ko nana cogo di bon ne bɛ se k'a fɔ ko ɲɛma tigɛra ka ko in to n kɔnɔ mɔgɔ bɛ ɲɛma tigɛ ka ko dɔ t'i kɔnɔ k'a sɔrɔ i ma ko ye fɔlɔ kabi n ka dɔgɔ a ka di n ye ka k'a ye mais somɔgɔw ye n koron de ko fo n ka kalan kɛ fɔlɔ diɲɛnatigɛ fɛn fɛn mais dɔnkilidala tun tɛ Alpha ka so ayi o tɛ Alpha ye voix bɛ cogo min na dɔnkilidala tun tɛ du bɛɛ n bɛ dɔnkili daminɛ bi ne ni semaine bɛɛ kɛ plateau la n bɛ dɔnkilida daminɛ bi fo bi kunɲɔgɔn i bɛ se ka heure 2 ɲɔgɔn de di yan dɔrɔn ka sunɔgɔ heure 2 di yan ni n da ka sunɔgɔ ni wulila ka jɔ n bɛ dɔnkili da ye n bɛ si k'a da mais dɔnkilidala ma bɔ so ayi an yɛrɛ ka du bɛɛ hali mɔgɔ min bɛ se ka kuma ka tilen o man ca an ka so donc e ta y'ala sɔn ye voilà et puis a daminɛ yɛrɛ kun man d'u ye u b'a fɔ Alpha dɔnkilida in to yen i wolola du min kɔnɔ bon Bamakɔ kɛra aw sɔrɔ yɔrɔ ye mais n'i taara so yen ye du de ye kuranɛ bɛ kalan yɔrɔ min généralement an ka dukɔnɔmɔgɔ yɛrɛ donnen école la tubabu école la k'a ka tubabu kalan kɛ a man ca i b'a sɔrɔ i bɛ don école coranique de la i bɛ kuranɛ de dɔn i bɛ ala ko de kɛ la n'a fɔra ko den ka bolo la min bɛna dɔnkili da tu sais nous sommes au Mali ici a ma nɔgɔn dɔɔni u b'a essayer k'i empêcher i k'a jɔ mais jɔn da ka ɲi fɛn min ye i b'o kɛ n bɛ festival ninw kɛ ni troupe ninw nana n bɛ taa troupe la ka taa dɔnw kɛ ka fɛnw kɛ ni nana so n bɛ minɛ ka n bugɔ ɲɛnama ayi ni ne bugɔ bi sini n bɛ boli ka taa tugun parce que problème c'est quoi ma lamɔ fa ni ba fana bolo ni hadamaden mɔni mamuso bolo dɔrɔn n'a y'i bugɔ ko min na bi sini i bɛ se k'o kan wa ale de bɛ n bugɔ mɔgɔ wɛrɛ tɛ se ka n bugɔ dɛ ale de b'a fɔ Alpha n'i taara ni ɲɛ minɛ ni mi golo bɔ i la kabako don n bɛ na a b'o tili kɛ na ni kasira ko kasi tɛ ban a bɛ dumuni di a ka wari di a ka nɛgɛ o dugusɛjɛ sini ne bɛ taa i ka mɛn ni yɛrɛ bɛ juguya ni kunun ta ka na to la n b'a bolo village la parce que an wolola yan ka taa n b'a bolo don dɔ ta kɛra dugu yɛrɛ de ma ko jɔra Alpha la awɔ a ko ayi ko Alpha tɛ taa ka tɛ taa yɛrɛ de u bɛ dugutigi de déplacer o kana fɔ pour que a kana deli a kana deli ne ka se ka sɔn a ka sɔn ne ka taa a dɔw la a b'a fɔ yɛrɛ ko a tɛ taa yɛrɛ de ne bɛ yɛlɛma ka kɛ tan n'i y'a ye a tɛ yan fɛ dɔrɔn n bɛ n ka minɛnw cɛ mobili fɔlɔ min kɔni bɛ taa o tɛ taa ka ne to ne bɛ don mobili kɔnɔ ka taa n ka semaine kɛ fo dugu wɛrɛ n bɛ segin ka na ni n nana n bɛ to ka n jɔ du kɔfɛ ka kɔnɔna lajɛ a b'a fɔ n y'i ye o bɛɛ bɛ don yan bi e tɛ don yan o y'a sɔrɔ a yɛrɛ jɔrɔlen don a bɛ cogo di mun b'a la mais n'a y'i ɲɛ f'a k'a ka dusumakasa fana jira mais a tɛ ɲɛ o min ka di mɔgɔ ye dɔrɔn ka di mamuso ye n faw de kɔni olu sɔnna kɔsani yɛrɛ de la sinon olu yɛrɛ kun murutira yɛrɛ de a tɛ kɛ bon ala nana kɛ u ye nɛgɛntugu kalan kɛ nin débrouiller ka kalan kɛ bon n'a ye fana sababu mais Alpha yɛrɛ hakili b'a la san yɛrɛ jumɛn na i ye micro ta ka taa dɔnkili da i hakili b'o san na
Il y en a 92 déondés. Moi, je vais souvenir très bien. C'est pas en 2004. 2004, festival la Campolita. Faut voir la certificat de reconnaissance d'âme. C'était en 2004. Alpha, on est musicien, on est chanteur. Mais on est style mounouké. Si ça non, on fait Alpha et style du mai. Bon. Pardon, ni musique talangue. Il y a des style de choisi. Ni de cadinaire ni couille ni de tableau. Sinon, tant qu'il y a musique talangue. Ni musique bora yoro. Allez, ni chinois dongoli nana. Qui kala me kade kangasi. Ah oh. Mais mi cadinaire ni couille. Oui, bamana dongoli di. Donc, bamana dongoli. Odi cadinaire ni. Donc, il y a style de il y a kachaya. Voilà, mbodi ke kachaya. Sinon, ni bora na alfafu. Et bien, ni jekisi ba dongoli na c'est ça. Ok, Alpha famille sur la gagne maina comme yere bora kuma kibe bamana style le ke kacha ko sebe si ça non Alpha amese ka doni wakati na projet munu bi bolo bon projet mais bolo c'est ça yere ko ni réseaux sociaux sans fait sera ou la gare ou ni mogo yi fen kanu bolo il faut une valeur kala. Exactement. Na diara mo yi. Il va valoriser. Na toto sa so. Bon pour le jeu c'est parce que j'ai pour ça c'est la sada. Ya c'est studio yi. C'est moi le bolo. Bobo Picola. Non non qui peut être là. On est là pour commencer la haine. On va faire un truc. Mais qu'est-ce que nous grave. Au kumatu do manane uba fara ko beta plenty tigene kama. Ko mi menu che ngatanye fo. Ay ngoku bolo do dusula. Tiens ko be turi. Mais ko la garo de kumanga dawlo nye. Bo nere la garo ka to nga ere abana. Anga ko ni nga ere. Abana. Voilà, Alpha ni ka kuma ba yira ko ni wakati na e clip ku tourno de projet bi bolo. Mais concert ou fene bolo dalenti bolo. Bon c'est ça. Concert timbolo folo. Concert bolo dalenti bolo. Nala ka jeni clip inde bana kuma mi ame ferga ka sera dédicace ke o de binga projet la folo donc serani yere album de serani mina ka album de morceau et album yere to ko be da serani awo d'accord album boy ikasiga artiste ya dafa un artiste sans album qui compte dans la vie. Il m'a dit de faire ça. Ali tara droit d'auteur là. Tant qu'album tu na fara ki artiste abe foka album to ko. Potise aka foka karsa album bi bolo wayere ka foka album ti bolo ça jeune même. Et pour étant un artiste et puis diplôme bi bolo ka faraka album ti e bolo. Sinon na fati album na sisan yere de be war bo producteur timbli ati MaliKunafoni tout jomine produit ni ga produit borate sa téléphone ou be carte mémoire ou be fan pf là tu es obligé yere de ka war bo ki ga l'homme ke ka glan sticker ou ni fonga kala pour ki ka se ki ga droit fon soro en cas de voyage mo ko contrat do soro ni tare bi ka album donglu de daw sono yi ko ni abo na ya mo ya kanu lolo ana sisi ni album business ka na sasoro ko si ça Alpha de ko de la ko na ko ke la wala na mo se ka da da la ga ni fa anya ita ka ka shashi ba ai ka ka shashi ki te kere ni so ma ro ji ji po mo au kana ai sa mo ro da ka shashi ba ka shashi bon bare gelati ban a gelati ba degunte ba sakente ban iba don min kele no ga Mali segin ko doni karsa de bisinina ole ke nga deme ne ba essayer ka tati ka karsa segin ko fe o de ka juku e be ka kuma min ke sa be ne be de law
a parlo bene biri law a joli biri law law leki u ka fɔ ko an ka pousser a ka yɛlɛ n'a yɛlɛ na traversa n'ale kɛra fɛn dɔ an yɛrɛ bɛ se ka kɛ fɛn dɔ a kɛrɛfɛ o le k'o kɛ u bɛ pousser de k'u bɛ lajigin tu es obligé yɛrɛ de k'i défend yɛrɛ ye 12 Mali yɛrɛ bɛ yɔrɔ min bi n'i bɛ diɲɛ baara o baara la ni barika t'i la i sɛgɛnnen don ayi ngalon tɛ bugu jɔ bilen Mali la i bɛ diɲɛ baara o baara la fo barika ka k'i la n'a t'i la i bɛ don a la cogo min sisan o cɛ k'i fi da bɛ bɔ ten n'i tɔɔrɔ min sisan o bɛ se ka fila da la Alpha micro b'i bolo e ka dɔw fɛsɛfɛsɛ an ye de 1 ne ye tobili kɛ ni kuma diyara n b'a fɔ n ko baarakɛdenya pour que ka dɔnniya dɔw sɔrɔ pour que n ka dɔnniya sɔrɔ misigi kɔnɔ ka tobili kɛ ka yɔrɔ furan k'a jɔsi ni kɔgɔ ganana la ne miiri b'a la ne Alpha kelen delila ka na 2 tobi su kelen na fɔlɔ tobira patron cɛ ko k'a t'a fɛ ko kɔgɔ b'a la n ye 2nan daga sigi yɔrɔ fɔlɔ bɛ jɔsi kɛ bɛ k'a jɛ 2nan dɔ fɛ ni mɔgɔ nana o bɛ kaki ne y'o kɛ don fɛ o tɛ tɛ ne yɛrɛ kelen diɲɛ baara n'a tun bɛ se ka fɔ a min yɛrɛ kɛra ko in marqué ko ti ban yɛrɛ fiyewu ne delila ka taa fɔli kɛ ka tila fɔli la dɔrɔn n kan ka taa so ne yɛrɛ artiste ɲɔgɔn a ye mɔgɔw ci murutigiw ci ko ka taa leçon dɔɔni di ale fama k'o taara kɛ kɛlɛ ye u ye muru kɛ ka ne sɔgɔ fo sɔgɔyɔrɔ 4 Alpha bɛɛ kɛra la musique o y'a sɔrɔ ne ye mɔgɔw ka sumu minɛ parce que sumu avance bɛ minɛ i b'a sɛbɛn ka i ko k'i ka kana minɛ o sɔrɔ kalo na susu bɛ minɛ sisi fo ka kalo 4 a bɛɛ avance bi mais Alpha ka leçon de ma juguya kɛlɛ ye ko kɛlɛ Alpha bɛ marché sɔrɔ o dɔrɔn i ma fɛn kɛ ayi ni mɔgɔ jugu b'i kɔ i tɛ s'ale ma i sera ma i ma s'a ma ni mɔgɔ jugu b'i kɔ e ɲiɲɛla yɛrɛ de y'ale ka kɛlɛ ye o de b'ale tɔɔrɔ bon tant que o bɛ k'ale sɔnja ale tɛ dun bon a yɛrɛ nana kɛ o sɔsɔgɔliw tɛmɛnen kɔ ale yɛrɛ kura bɔtɔ ala titi k'a bolo fila ko k'i tilen ka mɔgɔw wele ka taa fɔ k'an ye ko ne cɛw bila ko ka taa ale joli fa ka so jugungalon k'i ma kutu tiɲɛ ne ba n'i minɛna bingani kuma la Mali la i tatɔ de don o tɛ Mali yɛrɛ dɔrɔn ye tiɲɛ don fo Mali ni justice ma mɔgɔ minɛ bingani ko la i yɛrɛ tɛ kɛ fɛn fo k'i sa tiɲɛ don ni mi tɛ jɛn bɛɛ kɛ o ko bɛɛ se monter ka tɛmɛ ni la ko bɛɛ kɛ kɔngu la bɛɛ bɛ sɔrɔ sigi safa la c'est ça ayi d'accord Alpha an ka fɛn la sɔrɔ la ko gɛlɛya kɔfɛ o ye nɔgɔya ye dɛ b'a dɔn sisan nɔ Sirikiba Jabate ko ten ko bi ka di ni kunu ye an bɛ Ala barika da donc ni ye hɛrɛ fɛnɛ minnu las'i ma micro b'i bolo ko dɔ fɛnɛ fɔ an ye n bɛ Ala fo ka n bangebaaw fo ka tungarankew fo jamana in wari ko k'a ɲini Mali kɔnɔ yan k'a dunya a ma nɔgɔn tugun tungarankew de bɛ ka ɲɛmɔgɔ caman ma dɛ Ala ye tagali cɛw la cogo min bɛ Ala de deli Ala ka segin ni nɔgɔyaw ma ten amina ya rabbi Ala ka hɛrɛ k'u ye amina ya u rabbi bɛ sira min ɲɛ tungala Ala ko u kisi amina ya rabbi u bɛ min ɲini Ala ko nɔgɔya tungarankew bɛ ɲinɛ ne la ale filɛ sigiyɔrɔ min sisan ne sera cogo ka sɔrɔ tungaranke sɔsɔ bɛ yan tɛ ɲinɛ kɔ bubu fɔ sɔsɔbɛ d'accord Alpha ko ni tungaranke yɛrɛ bi an yɛrɛ lamɛnbaga fanba ye kɔfɛla de ko micro yɛrɛ bɛ yen i bɛ di wari ma ɲini ka dɔɔni f'u ye pour que u ka bɔ ɲɛnafin na tungarankew i k'i tɛmɛ sira dɔn ko tunga tɛ danbe dɔn nka a bɛ di ɲɔgɔn dɔn n'i taara tunga la i tɛmɛ sira dɔn tunga tɛ danbe dɔn faransikaw
ayete mesira don ko tunga te dambi don munubi Ameriki sigila ikite mesira don ko tunga te dambi don ngabe dinyuman don ni mogo tara tunga la folo ere ki sigi ki miri kalaje ki bagi ba uti ku ifasola ifa ubiko iba ubiko kata fenyini ambe duo de ke tunga ranga uye ube sirami ya tunga la ala ko kishoma jieni kiyama ubita na folo minyini kubunu fasojo ala ka na folo duma chama ala ko kezi tunga geleani tunga nyani ni tunga libu ala kunuke tunga feshuye tunga te damedo ngabe muso sebe dindo ni tara tunga la olu dibi nene jugu munyu ka soli ka wili ka tabarake do be bu shiso da fe ka bi fajiri ni shu mini ma se utidu sumo ti tunga range be kangarida tunga range bunu soma obiya ni wari mi blakana angana wari nununge cheni fenye nuko ko dumi ngajo duka jo ajo tukula abeni ala che tunga range wari bi sora segamina na keri nyana ibi sabali zanwa musomam ubi segenge ka nyanike ka toroke ka tunga segeni tunga degunku ka nene ku ka wari ni minyini na fara ku bara minga kola o kake angunuka na folo ke chienfe tunga range u ikiteme sira do ko tunga te dambi do abidi nyuma do Alpha ni fana diara ko merci beaucoup aywa an filɛ libagaw ni kun y'aw ni yɔrɔ ye surtout anw minnu bɛ kɔ kan ni ɲɛnafin bɛ aw la Alpha ye ni yɔrɔ ni dediya o de la dɛ ne hakili la nin ko in diyara Alpha an bɛ tɛmɛ ni an ka question ye hali bi wala Alpha sisan nɔ dɔnkilidala ka ca ici au Mali jɔn yɛrɛ ka dɔn m'a fɔ tɔw ta man di ye dɛ mais bolofa bɛ jɔn yɛrɛ ta kan e fanfɛla la jɔn ta ka di ye kojugu jɔn b'i inspiré n bɛ se k'a fɔ c'est à travers Aliya Kanu yɛrɛ de ne ye dɔnkili da parce que i b'a dɔn Aliya Kulubali hali n'a tɛ a ka foli bɛ yan bi ne ye mɔgɔ dɔ ye bi n bɛ ɲuman f'i ma sini ka juguman f'i ma moi je suis pas comme ça an bɛnna o kuma tiɲɛ o de ye tiɲɛ ye c'est à travers Aliya a ka dɔnkili dɔ bɛ yen ko je m'en fous i tɛ yan ni fɛn pour que ko jɔnma bi kuma b'a fɔ jabi tɛ ɲɛ ko ye Alifa nana fɔli yɔrɔ la bɛɛ b'a dɔn tuma min kɛ bi n'i bɛ koko la ni k'i ka diya bɔ kana fana o lamɛn je m'en fous ne ka sira tɛ n kɔ kuma la bɛɛ sɛbɛ y'i diya ɲɛ ko i miiriya ye est-ce que n'i to kɛnɛ ma sisan ka dɔnkili mɛn i b'a fɔ ko Aliya m'a da ne ma ɲinɛ i micro kɔ dɔnkili diyara sa o dɔnkili diyara ni mɔgɔ fɛn fɛn ye nin mɛn o b'a fɔ ko nin Aliya voix n'est-ce pas n b'a ka dɔnkili bɛɛ de da tan koyi ne kelen jarabi ni mani dogona diya dɔgɔyara fɔlɔ ne kun ti boîte daw dɔn bebe ye ne boîte daw la fɔlɔ ne kun ti pareliw dɔn ko bebe ye ne dege pareliw la i ka ni dogona jarabi ni mani dogona diya dɔgɔyara Aliya chante bien a bɛ se dɔnkilidiya la n'i y'a lamɛn n bɛ inspiré mais depuis n ka dɔgɔn n bɛ jelimuso min yɛrɛ mankan mɛn si ça va pas n'i m'a mɛn yɛrɛ ça ne va pas wa n'i y'a ye télé la hali n'i kumana ne fɛ ne tɛ kuma n'a ka fɛn ma ban o ye Safi Jabate de Safi mondial ale ka ko ale ko ma nɔgɔn dɛ Safi ka di ne yɛrɛ donc Safi ni Aliya fila Aliya sababu la n kɛra dɔnkilidala ye mais n'i ye Safi de lamɛn yɛrɛ non ça va pas i bɛ dɔ fɔ ale fana ka dɔnkiliw la bon pas autant mais a ka di n ye et puis ko dɔ de la ka kɛ Safi la ne ɲɛna o ye ne tɔkɛ ka Safi Jabate kanu n miiri b'a la cɔ jelimuso kɔɲɔ dɔ sigira a wagati an bɛ taa an jɔ ka lajɛli de kɛ kɔɲɔ yɛrɛ kun tɛ denkulu de kun don miiri b'a la hali sisan Safi dontɔ Safi tɛmɛna anw de kɛrɛfɛ dɔrɔn ka don Safi dontɔ denni min bɛ ne yɛrɛ ɲɛfɛ juste a ye nin kɛ fo nin cɛjuguba mais i b'a kalama hali Safi min kɔfilɛ k'a lajɛ ayi bon i ni mɔgɔ min fana tɛ classe ye i t'o jaabi o a donna tugun minnu yɛrɛ ye kotigiw ye
olu kilala ka fasi bɔ min cɛ ka jugu mais a y'a bila kunna ale nakun ye kotigi de ko ye a nana dɔrɔn a y'a ka bolomafara bɔ a y'olu di ka wuli tugun jelimuso tɔw dontɔw bɛ so wele u bɔtɔw bɛ so wele mais Safi donna ka bɔ hali ma tɔgɔtigiw da la wala ma fura se mondial Safi bɔra dɔrɔn k'a ka mobili ta i kɔ don ka taa ne ko mais ko dusukolo sugu jumɛn bɛ Safi la mais Safi dontɔ denni min ye nin kɛ denni jɔlen tun bɛ bariko de sanfɛ Safi kɔ don ka don mobili kɔnɔ dɔrɔn bariko tigɛra ni denni a binna non ne yɛrɛ bolo n ka tɛ wuli banna dɛ ala de bɛ kɛlɛ dɔw kɛ mɔgɔ nɔ la i y'a ye bon depuis ne y'a bila n kunna n ko bon n ko Safi kun ka di ne ye n ko mais n k'a bɛ komi barika fana b'a la parce que mɔgɔ y'i neni e ma kuma e taara hali o ma k'e ɲɛna o tigi kelen ka tila ka bɔ ka bin o nɔ la ala y'i ka kɛlɛ kɛ jama la ka maloya ala y'i ka kɛlɛ kɛ dɛ ala y'i ka kɛlɛ kɛ la barika b'a la donc o qualité ye Safi diya e ye o y'a diya n ye trop mɔgɔninfin ni diɲɛ ko kɛra la a da ala kan ni ala ma mɔnɛ bɔ jɔn na jɔn tɛ se k'o b'i yɛrɛ la ayi diɲɛ ko ni ala ma mɔnɛ bɔ i la ni ko k'i b'a bɔ i yɛrɛ la mɔnɛ wɛrɛ bɛ segin ka don i la la an ka wakili don ala la an ka ko bɛɛ to ala bolo a tɛ sunɔgɔ ale tɛ ɲina wa ko bɛɛ bi k'a ɲɛna voilà jelimuso ka di n ye trop i ma ye ni n tora k'a ka kuma fɔ dɔrɔn fo n bɛ ayiwa ni yɔrɔnin na an b'an profiter ka foli belebeleba lase fo Safi ma a sigiyɔrɔ la ko Alpha ko Safi k'i ka d'a ye Safi ka di bɛɛ lajɛlen anw filɛ nin Mali artiste bɛɛ ka di anw ye mais ni min tɔgɔ fɔra yan don min na c'est vrai an b'o ka foli de lase wa ko rivalité n'o ni fɛnw bɛ yen nɔ ko tɛ o t'a to n ka mɔgɔ wɛrɛ lamɛn je suis pas comme ça moi je suis un artiste professionnel kɛlɛ tɛ ne ni mɔgɔ cɛ i bɛ bɛɛ lamɛn hali ni ye ne neni ne yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ k'i ye bɛ ne neni ne man di ye n'i ka dɔnkili lamɛn ni bɛ ne arranger ne b'a lamɛn moi je suis un artiste baara ye baara de ye adamadenya tɛ ni karisa cɛ o t'a bali ko baara ɲɔgɔnya tɛ baara ɲɔgɔnya ka se ka bon dɛ voilà moi je vis comme ça je suis un artiste professionnel ni baara sera nana n b'o kɛ gentiment et puis an bɛ taa mais min adamadenya ye n'o de t'an cɛ c'est pas un problème wa o tɛ ne bali kun t'i lamɛn fana awɔ voilà Alpha question min bɛ ka nalen komi an yɛrɛ dɔ fɔ la ka ban musique kɔnɔna la rivalité fadenya jugu o ni kɛlɛmisɛnninw ni kɔrɔmatigɛliw Alpha bi dɔnkili ko Mali dɔnkili ko bɛ ka taa sira dɔ fɛ c'est a bɛlama ayiwa kuma ma nɔgɔn n'an donna min gasi la o ka yafa n ma a man yɛrɛ de mais nin ko in ye réalité dɔ de ye f'an k'an da don a la tiɲɛ don don o don e de b'a mɛn jeliw yɛrɛ min kan ka kɛ mɔgɔw fɛnni don o don e b'a mɛn ni jeli bɛ ɲɔgɔn na réseau sanfɛ siga t'o la ni ne bɛ ka ɲɔgɔn neni yen fɛ tiɲɛ don ni wagati in na conseil jumɛn bɛ Alpha yɛrɛ bolo k'a lase an ka artistes ma bon ni n ka denmisɛnninya n bɛ permettre k'a fɔ n dugumamɔgɔw ye voilà parce que kuma in gɛlɛyalen don bi trop n'i farati k'i bɛ kuma dɔrɔn ko dɔ bɛ na et pourtant kalan sira fɛ baara ɲɔgɔnya la kɔrɔ ni dɔgɔba t'o sira fɛ quoi n'aw bɛɛ bɛ baara in kɛ dɔrɔn kɔrɔ ni dɔgɔyaba tɛ yen a bɛɛ de ye baara in kɛbaga ye la conseil mana na dɔ bɛ dɔ dɔn dɔ t'o dɔn mais je me permets ni n donna mɔgɔ min kasi la o k'an to ala ye ne bɛ k'a kɛ cogo min ne yɛrɛ Alpha kun ne bɛ ka dɔnkili ko in kɛ cogo min ni bɛɛ y'a kɛ ten mɔgɔ si ni mɔgɔ si tɛ kɛlɛ ko rivalité ka na e ka sɔrɔ ye min ye e b'o sɔrɔ ne ta ye min ye ne b'o sɔrɔ si tɛ taa ni si garisɛgɛ ye tɛ se k'o yɛrɛ bali yɛrɛ jɔn n'i taara bada la i b'i garisɛgɛ de min i bɛ taa a banna dɛ sisan adamadenya tɛ ni karisa cɛ mais baara ɲɔgɔnya bɛ yen o ye tan ye a ye ɲɔgɔn gasi sigi baara ɲɔgɔnya in kɔnɔ dɔrɔn a ko baara kɛ bɛɛ ka t'i ka so ne yɛrɛ kelen na o fani tɛ ne bolo k'i bɛ artiste wɛrɛ kɔrɔfɔ ne ayi o fani tɛ ne la n'i y'a fɔ ne dɔrɔn ne b'i bɔ n ka jɛ la donc e t'a tan di fan yɛrɛ ma parce que n'i ye artiste wɛrɛ kɔrɔfɔ ne c'est à dire k'i bɛ ne fana kɔrɔfɔ dɔ ye exactement la a bɛ na ni rivalité ye i bɛ jateminɛ kɛ rivalité bɛ mɔgɔ minnu yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ bi a ma deli ka fɔ aw ye fɔlɔ k'a si ni si jɔra ka kɛlɛ face à face a ma deli ka kɛ mɔgɔ minnu b'u ni ɲɔgɔn cɛ olu de bɛ na ni kɛlɛ ye ça sert à quoi e b'i ta sɔrɔ ka sɔrɔ i ma kɛlɛ kɛ ne bɛ n ta sɔrɔ ka sɔrɔ n ma kɛlɛ kɛ Mali yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na bi i kɔni b'a kalama ko dusukasi de bɛ mɔgɔ si dɔgɔya
i b'i to rivalité la k'e ka lafiya o bɛ kɛ dusukun degunnen garisɛgɛ bɛ foni pourquoi a bɛ fɔ ko ni cɛ ye muso furu muso min man ɲi k'i garisɛgɛ tɛ foni parce que don o don i tɔɔrɔlen don mɔgɔ tɔɔrɔlen don i tɔɔrɔlen don mɔgɔ tɔɔrɔlen tɛ i tɔɔrɔlen don bon adamaden tɛ tɔɔrɔ t'i dusukun na ka sɔrɔ kɛ u ka kɛlɛba ninnu ni rivalité ninnu jɔ ni min ye dɔnkili min da n'a bɔra i jogo kan sani k'a fɔ ko a kan b'i ma fɛrɛ kɛ aw ka kuma par exemple ne ka snapu ne bɛ snapu ni minnu kɛ mɔgɔw b'a bila u ka statut kan ne bɛ diɲɛ réalité de lajɛ diɲɛ taabolo de lajɛ ne b'o de fɔ mais tu sais qu'il y a des gens ou bien dɔrɔn bɛ se ka fɔ ten wala i bɛ se dɔnkilida la sa mais hali i ka kɔrɔmatigɛli dabila k'a kɛ dɔnkilida yɛrɛ ye k'a sɔrɔ e ni mɔgɔ tɛ i bɛ k'i ka diɲɛ réalité ne bɛ ka diɲɛ taabolo de fɔ i mana kuma cogo cogo est ce que ni ne ko sisan ko daraka bɛ dun n ka so tilela bɛ dun ne ka so surafana bɛ dun o bɛ dun ne kelen fɛ yan yɔrɔ la hadamadenya taabolo de y'o ye u ka kɛlɛba ninnu ni min ye min kɛ min na dɔrɔn n'a ma bɛn dɔrɔn a wele k'a fa ye karisa e yɛrɛ nin ko in mɔgɔ mana dimi kɔrɔ cogo cogo k'a dusu bɔlen don n'i welela ka s'a ma ka so a tɛ se k'i kɛlɛ a karisa ne ma nin faamu kunun dɛ kuma dɔ fɔra sumunkɛyɔrɔ la k'an bɛɛ to yen a kɛra ne kɔnɔ k'i ni ne don a karisa ne ni e tɛ ça va mais rivalité baw ni ne kɔni ma nafa y'a la wa a tɛ ni mɔgɔ cɛ baaraɲɔgɔnya bɛ yen baaraɲɔgɔnya kɔfɛ n'a ka di ye ne ta i ka taa n fili jahanama tasuma habu kɔnɔ mais ni baaraɲɔgɔnya nana an bɛ micro falen an ni ɲɔgɔn cɛ an b'a dabɛlɛ bien o ye baara kɔnɔna de adamadenya to ye dɛ o ye baara de ni baara banna bɛɛ bɛ t'i ka sira fɛ c'est tout ne hakili la nin wagati in na artiste minnu bɛ na an lajɛ hakilila caman bɛ sɔn ka bɔ fili la n'u ye nin conseil ninnu ta ayiwa Alpha kuma ma nɔgɔn n'an donna mɔgɔ fɛn fɛn gasi la an bɛ hakɛto deli an tɛgɛ fila bɛ u k'an to Ala yɛrɛ u k'an to Ala yɛrɛ de voilà Alpha an bɛ tɛmɛ n'an ka question ye hali bi fɛn jumɛn ka di ni Alpha ye ni diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ tiɲɛ Alpha yɛrɛ ni kanko tiɲɛ o ka di ye ni diɲɛ fɛn bɛɛ fɛn jumɛn b'i tɔɔrɔ fɛnɛ min man di ye nkalon i t'o fɛnɛ fɛ d'accord ne tɛ nkalon fɛ n tɛ nkalontigɛla fɛ n t'a bolola wari fɛ n t'a ka hɛrɛ fɛ n t'a ka bɔnɛ fɛ i t'a foyi de fɛ ne t'a fɛ ale ka exister yɛrɛ de mɔgɔ min nkalon tigɛ ne t'a fɛ ka exister tu sais que ko bɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ a bɛ nkalon de o de bɛ ka mɔgɔw sɛgɛn réalité tɛ k'u la tugun la an ka hinɛ ɲɔgɔn na ne bɛ tiɲɛ de fɛ wa n tɛ fɛn min fɔ nkalon ye ne kɔni hali ne bɛ n kan tigɛ min ye tiɲɛ ne b'o fɔ d'accord Alpha wala Alpha comme émission bɛna se a kuncɛmayɔrɔ ma kumakan labanw jumɛn b'i bolo k'a ɲɛsin an lamɛnbagaw o n'i ka fanw ma bon n bɛ foli kɛ n kanubaga bɛɛ ye n kanubaga bɛ yɔrɔ o yɔrɔ min bɛ baara min na ka dugawu k'o ye Ala k'o jiri n'i y'Ala deli ko Ala k'a nɔgɔya k'i ye minnu b'a den ma i bɛ Ala deli olu fɔlɔ ye la Ala ka hɛrɛ kɛ an n'an kanubagaw bɛɛ lajɛlen Alpha kɔni ye Alpha ye ni min bɛ se ka dɛmɛ min kɛ n'o kɛ dɔrɔn alhamdulillah o ka di n ye kosɛbɛ voilà d'accord Alpha merci beaucoup merci bien ayiwa an lamɛnbagaw an ni Alpha Soumare tun bɛ ɲɔgɔn fɛ Alpha ko ma dogo Bamakɔ yan dɛ ale ka vidéo ninnu bɛ circuler fan bɛɛ fɛ wa Alpha kan ka di an ni Alpha bɔra sisan nɔ an ye baro dumanba kɛ wa ne hakili la fɛnɛ baro in kɔnɔna la aw ni an bɛɛ lajɛlen an ka tata sɔrɔ a la o la dɔrɔn an b'a fɔ aw k'an bɛ diɲɛ wagati wɛrɛ